Grand sœur, salam alaikum. Wa alaikum salam. Kori bashitila. Basi fota na suma godu. Alhamdulillah, to kani jamu. Mariam Sanogo. Madame Sanogo ni sanga kono bi 223 Chrono TV ma ka jabarande nyama. Bilu da na boro juma bare be an bolo ka kenye. Ngasala nga do nga boro kono ka jirila ka fa nga émission sponsor généraux. Nias décor mo de fe. Nias décor chapé. Bisiga so nafla ko Nias décor. Olu beide ka nga surtout tapé ka di oma. Ka nga so peinture. Amana ka so fin école so do wa ire shibono wa no ya peinture bisiga so olu de numéro 1 au barala. O ko fe anga caché o be caché o glanga di oma. Amana ka caché suga fin. O be ko fe aw de be ka foko e ka bolin kora munu bonno sa. Fo be Jenny muso dessin kaka sa ito don follow de bolun kora do bonno sa mais de la kaya bon nyaaye senkeli bon siga so olu de wo nyanama glanga di mawma ona nyongona chama ani panneau publicitaire Nias décor mo ko yoro flenye école cheba nyama ni pontige don kata nyefe I à gauche fe ko yoro bi anga bi baro jume enni ame jinga baro ko nyongo fe sanganya fla kono 2 minutes baro in ko nala yamara te erebulu kane jabi to abu kana no français avec son gagné non avec son gagné ni c'est là que 2 minutes baro ken on est seulement français fo Nias décor chapé ay war chamandi on ko munu gana ko kemen fla di otigla makoma baro in eprela est ce que am sigadam ne awam sigadam am sigadam awam si école ka nye kalanke école ke yoroj mena école soj mena ma ke siga so kona nyaare nya ke dugu wera dila dugu mena nya ke kuri ani kuchala urun kuchala mais école sugad mereke bon obe kala bon aywa ne kala ni suga de ke mais iko bon et sona gauche là il sona OK anga bi baro men enne ama jenga baro kanya fa sanga enfla 2 minutes nga baro ko na la yamara te ere bolo kana jabi to abu kana no français ne sala nga sanga enfla en baro keni an ye ka seulement français ko Nias décor chapé war chamandi ama ko mo gena dron ko ke mefla di otigla mako ma bu ala nafu am se ka baro damna amadam am se kata 2022 là faut qu'on a 2023 là au Sanjoli imanga John kuma ibitilan kuma iri sinon j'ai perdu quand à 2022 là faut qu'on a 2023 là au Sanjoli sankele duma sankele o konnana duma konnala e sanga min fo o duma nyemi fo o duma ibi se ka min temana 100 temana o Sanjumi o 100 temana kata 100 bafla ani fla 100 bafla flatere ngoka ata 2022 là kana bla 2023 là o sangilende duma e sankili ibo de fonyo ngache 2022 là kana 2023 là 2022 kata 100 bafla ani munga ani flala kana bla 100 bafla ani munga ani sabala ngache yoro isona igoshila maçon e ma français fois maçon e billahi maçon ay am billahi maçon OK mena kuma do fo essence e prela mpreno ojume awo nlabena mais ego ko mpreno egoshila ama gauche e we sebela ke ma gauche min sebela mais mpreno ojume o kanjume nlabeno ay mais e afoka bon oy bamanangandi e ka klegi besoin de la gata ya beton non ma delicate non ayi ama delicate ngache ayi jame sango ne ko perdre la ne sana nga do nga boro ko nala ama jirela ka fo anga jemu kan jukoro ma dondone do Nias décor chapé de fait bi siga so na fala ko Nias décor chapé beba don chemine do amaka baradon décoration kola ka t-shirt tout tapé amena ka t-shirt suga fin maraji t-shirt do wa denkundi t-shirt do wa amana ka jama ko kunya fin o t-shirt kola chapé bi so barala ka t-shirt tapé amena ka tapé suga fin abo barado o ko fait ni ga so kurajo ka ta peinture kala kamele mo barado o be ko fait tampon na ka tampon glanga dima ayo ko ne kuma balempe aga bandoraru pano publicitaire
Nias de Corps Chapé kamele yo bara kala nga sɔrɔ ka don a la o ka yɔrɔ filɛ nin ye ni école cɛ b'a da tɛmɛ ka taa ɲɛfɛ dɔɔni dɔrɔn pont dɔ tɛ yan ne ye pont tɛmɛ ka taa ɲɛfɛ dɔɔni dɔrɔn i a gauche fɛ Chapé ka yɔrɔ de bɛ yen a sɛbɛnnen don ko Nias de Corps plaque sanfɛ an ka bi baro jumɛn e ni an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ sagaɲɛ 2 kɔnɔ 2 minutes 2 minutes in baro kɔnɔna la yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ye ni sera ka 2 minutes in baro kɛ ni anw ye ka sɔrɔ i ma français fɔ Nias de Corps Chapé wari caman di aw ma ko ni minnu gɛnna dɔrɔn ko ka 200 di o tigilamɔgɔ ma baro in na e pere la an bɛ se ka daminɛ wa ne labɛnna an bɛ se ka daminɛ wa awɔ an bɛ se ka daminɛ e ye école kɛ bon ne ye dɔ kɛ a la ma mɛn ne ye dɔ kɛ école la e ye kuma fɔlɔ dɔ fɔ kuma in panna n tulo kan dɔɔni ne ko e ye école kɛ e se ma fɔ ko bon ayi ne ma bon fɔ dɛ e ma bon fɔ e bɛ sɛbɛnni la ne bɛ sɛbɛn la e se ma bon fɔ ne ma bon fɔ e ma bon fɔ n bɛna kuma dɔ fɔ e ye sisan e pɛrɛ la ne pɛrɛ la ne pɛrɛ la ne pɛrɛ la ne labɛnna mais an bɛ hinɛ la nin yɔrɔ la parce que i ko i pɛrɛ la bɛɛ kɔmɔrɔ n pɛrɛ la kɔni je suis prêt bɛɛ b'a dɔn o ye français i sɔnna o la ne sɔnna i sɔnna o yɔrɔ la k'i gosi la awɔ bon an bɛna hinɛ la nin yɔrɔ in na ok e ka moto pinɛ de la ka sɔgɔ ka yan awɔ a sɔgɔla ka ye jumɛn sɔgɔla ɲɛfɛla jumɛn ɲɛfɛla moto ɲɛfɛla moto moto ye jumɛn ye e yɛrɛ fɛ moto ye jumɛn ye e yɛrɛ fɛ moto ye jumɛn ye e yɛrɛ fɛ moto ye français de walima bamanankan non nasarakan de ok bon o yɔrɔ fana na an bɛ hinɛ la o yɔrɔ la i bɛ se ka fɔ ko n ka bolimafɛn sen sɔgɔla i bɛ se k'o kuma fɔ yɔrɔ est ce que accident de la ka kɛ ɲɛna ka ye ayi jumɛn ma kɛ ɲɛna a ma foyi ma kɛ ne ɲɛna ka ye jumɛn ma kɛ e ɲɛna i bɛ tila k'o de fɔ n ye kɛ bon ne ma bɛn kasara ma ka ye i ko bɔn ayiwa ne ma bɛn kasara ma ka ye ayiwa ne ma bɛn kasara ma ka ye an bɛ hinɛ la nin yɔrɔ fana na laban e delila ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka yan awɔ e taara min kɛnɛyaso la dɔgɔtɔrɔ jumɛn ye furakɛ cɛ walima muso cɛ a ye pikiri don i la awɔ awɔ ɔhɔn a ye pikiri don i la jɔn tɛ e kunkolo in kɔfɛ e kunkolo kɔfɛ mansin suguya jumɛn de lamu walima jumɛn bɔn ayiwa n ka cɛ i gosi la sani an ka don an ka baro in kɔnɔ k'a jirala k'a fɔ an ka jɛmukan in sponsoriseren don Nias de Corps Chapé de fɛ bi Sikaso Nias de Corps n'a sɔrɔla t-shirt caman b'i bolo i bɛ fɛ k'a taper a kɛra mariage t-shirt ye o denkundi t-shirt ye o walima anniversaire t-shirt ye o bi Sikaso olu de ye a laki kɛ olu de bɛ se a baara la ka tɛmɛ bɛɛ kan o kɔfɛ n'a sɔrɔ so kura b'i bolo i bɛ fɛ mɔgɔw ka n'a peinturer i bɛ fɛ o ka n'a peinturer Nias de Corps mɔgɔw de bɛ se a baara la i bɛ fɛ tampon o k'o kɛ ka di aw ma banderole panneau publicitaire bi Sikaso Nias de Corps mɔgɔw de ye numéro 1 nin baara ninnu na o ka yɔrɔ filɛ nin ye n'i ye école cɛ b'a datigɛ dɔɔni ka taa ɲɛfɛ dɔɔni n'i ye pont tigɛ ka taa ɲɛfɛ dɔɔni dɔrɔn o ka yɔrɔ filɛ nin ye gauche fɛ an ka bi baro jumɛn e ni an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ sagaɲɛ 2 2 minutes baro in kɔnɔna la yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ye n'an sera ka 2 minutes in baro in kɛ k'a sɔrɔ e ma français fɔ Nias de Corps Chapé wari caman di aw ma ko ni minnu gɛnna ko ka 200 di o tigilamɔgɔ ma san an bɛ se ka baro in daminɛ an bɛ se ka daminɛ an bɛ se ka daminɛ an bɛ se ka daminɛ i pɛrɛla wa n pɛrɛlen don munna e ma gileki bitɔnma don i kan na bitɔnma bon a bɛ n kan na i ye français 2 de fɔ sisan ka tugu ɲɔgɔn na i ko bitɔnma i tilala k'a fɔ ko bon a bɛ n kan na bitɔn a bɛ fɔ de ko colonie a tɛ fɔ ko bon colonie ayiwa a bɛ n kan na i sɔnna i sɔnna i ye français fɔ n sɔnna n y'a fɔ bon an bɛ hinɛ la nin yɔrɔ in na an bɛ bonus d'i ma nin yɔrɔ in na i y'a mɛn wa télé b'aw fɛ yan filɛlila a bɛ yen jumɛn filɛlila ye jumɛn ye ja bɛ bɔ min na o jumɛn ja bɛ bɔ jumɛn o jumɛn bon i ko bon tuguni bilen non kana taa an bɛ hinɛ la toujours i ko bon ayiwa an bɛ hinɛ la e ko fɛn ɲuman b'aw fɛ yen filɛlila ye jumɛn ne m'o de faamuya ka ɲɛ ja bɛ bɔ fɛn min na ja bɛ bɔ fɛn jumɛn na o fɛn tɔgɔ bon a wala nka i ka bɔn mi ka ca i ka bɔn mi ka ca dɛ ok d'accord problème foyi t'a la téléphone b'e bolo wa téléphone bɛ n bolo ok téléphone an bɛ segin ka na kɔfɛ dɔɔni
ne ko ngo télé be aw fe iko flella télé jabarande bo san kala ka fima tugum ngo téléphone bi bula iko ko téléphone wa téléphone tegereni ngati igoshila keme flata la kito isona igoshila nsoma igoshila wa ngoshila sana nga do nga boro in la ka jire la ka fa anga émission sponsorisé do Niass Décor chapé de fait bi siga sona falo ko Niass Décor et be ka foko t-shirt bi bola na ka t-shirt fin ka taper ka dima o ko fe pano publicitaire siga so kono Niass Décor mo de ba la ki kake o ko fe kaka caché o glanga di awma o be ko fe aka école so ka peinture me shibo ka peinture tayoro kilempe bi siga so Niass Décor o ka barka yoro flenye ni école cheba dabate ka ponti ka tanye fe dondron I à gauche fe i Niass Décor ye anga bi boro jumen inni amina jenga boro ka nyongo fe saganya fla kono 2 minutes kono nga boro in kono yamarate ere bolo kane jabi to bu kana no français ni c'est la ka 2 minutes boro ken an ka seulement français fo Niass Décor chapé ay war chama di ma kono munu gena ko ka keme fla di o tigila mo ma bibla na fu am ci kadam na am ci kadam ne accident de la ka kene ka juma kele nyane accident jumɛn ne mi banana mais n ka cɛ y'a fɔ ka ban accident yɛrɛ ye jumɛn ye kan jumɛn de don français de wala bamanankan de don bamanankan don n ka cɛ accident ye français de ye walima bamanankan don bamanankan don n ka cɛ a jateminɛ sa accident ye français de ala kosɔn saba i delila yɔrɔ ye sɔnna yɔrɔ ye gosila e gosila i sɔnna i ye français fɔ wa an ka émission ye sponsorisé do Niass Décor chapé de fɛ bi Sikaso n'a fɔra ko Niass Décor nafigiya bɛɛ ka bɔ a la ka t-shirt ɲɛnamaw taper ka di aw ma ka banderoliw taper ka di aw ma panneau publicitaire ka taa ka so kɔnɔnaw peinture an ka école so ka peinture bi Sikaso olu de bɛ se a baara la ka tampon ɲɛnama dilan ka di aw ma bi Sikaso olu de ye numéro 1 an ka baro jumɛn e ni an bɛ jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ sagaɲɛ 2 kɔnɔ 2 minutes kɔnɔ nka baro in kɔnɔna la yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ni sera ka 2 minutes baro kɛ ni anw ye Niass Décor chapé ye wari caman di aw ma ko ni minnu gɛnna o ka 200 di o tigilamɔgɔ ma wula yɛrɛ na sisan baro an bɛ se ka daminɛ awɔ an bɛ se ka daminɛ sisan i pɛrɛ la awɔ ye n peresselen yɛrɛ de don an ka daminɛ sisan Mali président minnu tɛmɛna jɔn de tun ko ka di e ye 100% président kɔrɔw la président kɔrɔw la président kɔrɔw la président kɔrɔw la i sɔnna i ye français fɔ wa ayi ma français fɔ président o jumɛn ye jamana ɲɛmɔgɔ o jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ i sɔnna i gosi la tiɲɛ fɔ yɔrɔ i sɔnna i ye français fɔ non tilen ka tiɲɛ fɔ dɔrɔn tilen ka tiɲɛ fɔ yɔrɔ i sɔnna i ye français awɔ français fɔra la yɔrɔ i y'a fɔ président kɔni o ye français ok d'accord an bɛ bonus d'i ma nin yɔrɔ in na e bamuso bɛ to ka dumuni minnu tobi so kɔnɔ est-ce que a bɛ to ka manjini k'a la ayi a tɛ jumɛn k'a la i bɛ tilen ka n jaabi i b'an ka jɔ ni kuma ye i bɛ tilen ka n jaabi de sinon i bɛ perdre dɛ est-ce que e ba bɛ to ka manjini kɛ aw ka na na ayi a tɛ to ka k'a la non tilen ka n jaabi a tɛ to ka jumɛn k'a la fɛn tubabu fɛn jɛman ye jumɛn manjini wa najini a tɛ to ka najini k'a la najini awɔ najini hali najini ye français de o a bɛ fɔ de ko najana najana i sɔnn'o ma n ka surun a la o i sɔnn'o ma awɔ n sɔnn'o ma ok n bɛna kuma de fɔ ye sans cesse pɛrɛ la awɔ n pɛrɛlen don awɔ n pɛrɛlen don awɔ n pɛrɛlen don awɔ n labɛnna awɔ n labɛnna 200 tala k'i to bon 200 ma ɲi ka taa n'a ye